Abada me garbaga bela jeli folure ni yoro la ba fa bismillah awa jabga mali kere ka ni o sa s'exprime ya fo ka kuma ni o ma abo hakin na to fo gelwa mi bi auka na mi da kun ta ka ne ga juru sala bla ba wulu ke ka hakin na to di o ka nga ka fo on na mar araba ina fo anya fo to mina ande ne ga juru sala bla awre de wulu ke ka hakin na to di de gumbe auka au sigoro la ni o de gundo bi se ga ke e fuso konna dekumbola ako hakew una nyokona chama fokata se barake waro la dekumunu be ala ani fana société yoro konna na e balmamo ni nyonche una nyokona chama urida ambe ndeka durustra la bla imam bambu ana lebe jaka masala nyon fe e na wulu ke ko hakina tawdi degumbauka abe alame ne fodum kan ake o wala sabu fama bi soro ani ka oblasira ambe je ko ke nyon fe ni alede imam Jalou kerengere ala imam do alifu imam alhamdulillah mfana wafo ayi folimne ka an lajɛ bɛɛ lajɛlen fo limne an bɛ foli d'u ma f'u sigiyɔrɔ la kosɛbɛ ka Ala tɔnɔ ka Ala barikada Ala ni bi yira n na kosɛbɛ ka kisi ni nɛɛma ɲini ka kɛ an kuntigi Muhamadu kan n'a ka so dunkew ani mɔgɔ minnu tugura kɔ ni baara ɲuman fo ka se jɔ dɔw ma o tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ sirifila lajɛbaa bɛɛ fo bɛɛ ye foli minɛ n'i y'a mɛn i bɛn'i sigi ka kuma ka baro kɛ lajɛbaw de bira kuma olu foli an tɛ sɛgɛn o la an tɛ ɲinɛ kosɛbɛ an b'u fo bɛɛ ye foli minɛ inshallah an bɛ kanubagaw fo kosɛbɛ a bɛ weleli kɛ ka ɲininkali minnu bɛ aw bolo k'a kɛ n'an bɛ se ka fɛn o fɛn jaabi basi fosi t'a la a bilasirali hukumu kɔnɔna na nɛgɛjuru sira bamanankan na 93 91 68 92 an ka numero filanan o ye 78 68 74 14 aw bɛ se ka weleli kɛ ka ɲininkaliw kɛ ni an bɛ se ka minnu jaabi basi fosi tɛ a la ɲininkaliw an y'o fɔ u bɛ tali kɛ minnu kan o ye an bɛ wagati min na ko sisan dekun bɛ maa caman kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la furuso kɔnɔna na ni an ye a baabu sugu ninnu daminɛ a bɛɛ lajɛlen ɲininkali bɛ taa boli furu hakɛ de kan furucɛ ni furumuso cɛ furuden ɲɔgɔnma filaw ni ɲɔgɔn cɛ ba furu kɔnɔna na nimɔgɔninw fo ka taa se buramuso alo alo numéro fila de bɛ yen ni aw ma an sɔrɔ kelen na aw bɛ se ka kelen fana lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka 78 68 74 14 ni aw y'an wele o la an n'an tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ an bɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ an b'a fɔ aw kana décourager weleli la a y'aw timinanja an bɛ yan o de kama kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'aw bilasira dekun minnu bɛ yen nɔ an bɛ wagati min na ko sisan alo. Allo, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min? Muhamadu Danbele Fana. An bɛ Fana n'a lamini fo Muhamadu tɔgɔ la. I Danbele. An bɛ Isila Jagaso lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo. Bɛɛ lajɛlen foli minɛ. Foli di aw yɛrɛw ma n'aw ye a baarakɛlaw ye. An ye foli minɛ. Araba tɛmɛnen. Kuma b'an kalan ne yɛrɛ ye. Ko min ye kuma dɔ fɔ. I bɛ kuma faamuya. Awɔ min ka nɛgɛjuru sira y'a janfa o tɛ. Ayi i n'a fɔ n ko silamɛya diinɛ ka furu kɛcogo nana ni dekun ye. Awɔ an tulo b'i la. O bɛɛ ye hɛrɛ de ye. Awɔ. Silamɛya bɛ na ni ko nɛgɛncogo ye o bɛɛ ye hɛrɛ de ye. I bɛ hakɛ to k'i kumakan kɔrɔta dɔɔni. Silamɛya ka ne m'a fɔ ko silamɛya ka furu kɛcogo. Ko nana ni dekun ye ne m'a fɔ. Ne ko. An tulo b'i la. Silamɛya bɛ na ni fɛn fɛn ye a bɛɛ lajɛlen ye hɛrɛ ye
a bɛɛ lajɛlen de ka ɲi an ma kosɛbɛ nka silamɛdenw kan ka muso ɲini cogo min a ko k'o ɲɛfɔ silamɛdenw a faamuna parce que ni silamɛya ye diyaɲɛfuru fɔ ne yɛrɛ fɛ silamɛden ka diyaɲɛta kan ka kɛ silamɛ bi min jogo ka ɲi nka bi o diyaɲɛfuru kɛ silamɛdenw yɛrɛ bolo o b'a yira ko silamɛya ka diyaɲɛfuru a ma faamuya silamɛdenw fɛ o de tun don ne tun ko a ka kuma o de kan a faamuna i ma faamuya k'a ɲɛ diyaɲɛfuru caman daminɛ awɔ a faamuna mɔgɔ caman bɛ furu kɛ ni muso ka cɛɲɛ bi muso fana bɛ don furu la ni cɛ ka nafolotigiya bi o de y'a to a furu caman tɛ laban n'i ye kɔrɔkɔrɔ furu jateminɛ ne y'a fɔ ten degun b'a la o kosɛbɛ furu bɛ kɛ i b'a sɔrɔ degun b'a kɔnɔ dɔ de bɛ minnu degun kan o la den ni barika fɔlɔ furu n'i y'o doncogo jateminɛ ka fɛn ta jateminɛ o de y'a to sisan furu tata a ka ca an bɛ se k'a fɔ ten n'i taara furusɛ sɛbɛnw lajɛ tribunal la bi awɔ i b'a sɔrɔ fɛn t'a la zan t'a la fɛn t'a la a tilancɛ yɛrɛ ye silamɛdenw bi donc silamɛ diyaɲɛ furu kan ka kɛ maa ɲɛnama de ye mɔgɔ min b'a la n'a jogo ka ɲi kosɛbɛ o tun b'o ka foli di an ka seyidu ma Usumani Serifu Madani Hayidara a ye foli minɛ nin wagati in na a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen u bɛɛ lajɛlen foli minɛ an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ komi ale walawalali dɔɔni di an bɛ mɔgɔ filanan ta wala i bɛ a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan allo a bɛ n'a fɔ u taara ok allo an b'i fo i hakilina jumɛn b'i la k'a fɔ ne ba allo an bɛ nin walawala ka sɔrɔ ka appel labila tuguni ani kanubaga tɔw cɛ n'ala sɔnna ma ok a bɛ komi ale donna an ka cɛkɔrɔba donna ya don na silamɛya nana ni diyaɲɛfuru min ye ko furusa ka ca an dun ka gale furu waati min furu kun bɛ di k'a sɔrɔ diyaɲɛko ma ɲɛɲini na ko furusa kun man ca waati allo parce que ale ka kuma bɛ min kan effectivement a ye walawalali dɔ kɛ ko silamɛdenw de tɛ ka silamɛya k'u ka furu kɛ cogoya min na silamɛdenw tɛ ka taa o siraw fɛ bilen a ka kuma kun b'o de kan n y'a faamuya kosɛbɛ effectivement o ye tiɲɛ de ye an ye sigi dɔ kɛ an y'o kuma fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a ko silamɛdenw n'aw ye muso furu ka d'a kan muso bɛ furu kundama dɔ kama n delila k'a fɔ yan i b'a faamu ko muso bɛ furu a ka cɛɲɛ kama a bɛ furu a ka nafolo kama a bɛ furu a danbe kama muso bɛ furu a ka diinɛ kama alakira sallallahu alaihi wasallam a ye nin kuma ninnu fɔ diinɛ alakira yɛrɛ y'i sinsin o de kan ka d'a kan alakira ko mɛ n'aw bɛ muso furu aw ka diinɛtigi ɲini n'aw ye diinɛtigi sɔrɔ aw bɛ tɔnɔ sɔrɔ o la o kɔrɔ ye mun aw ka furu bɛ sabati o la aw bɛ den barikama sɔrɔ o la furu yɛrɛ diya ye min ye i b'o sɔrɔ o de la n'i ye diinɛtigi ta n ma fili cɛ a ye kuma min fɔ alihamudulila a ka kuma tilelen don ka d'a kan i ye muso furu k'a cɛ ka ɲi bi furu caman y'o ye o furu ni muso donna i ka so kuma dɔrɔn cɛɲɛ in bɛna bɔ yen mun bɛ to yen sisan jogo o de diinɛ ye. allo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157
Allo, an bila. Ani kanubaga tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛ. Voilà, donc a ye yɔrɔ min fɔ n'aw ma ɲɛ effectivement min kan ka fɔ bi muso furulaw ye anw denmisɛnninw ye n'an bɛ muso furu an nana muso ka cɛɲa lajɛ diinɛ y'o de fɔ an tant que silamɛ a ma fɔ i ka muso cɛɲa furu ko ye kojugu dɛ kojugu tɛ an m'o fɔ mɔgɔ ye a ma fɔ fana k'i ka muso danbetigi i k'o furu ko ye kojugu tɛ nin bɛɛ ka ɲi mais ni diinɛtigi ta a ka ca ala fɛ o diinɛ y'a fɔ k'a ka cɛ minɛ cogo min n'a ye e minɛ ten e fana ka i muso minɛ diinɛ y'a fɔ cogo min a ka ca ala fɛ laɲini min ye furu kɔnɔ o bɛ sabati nka n'i taara muso cɛ ɲuman ta kuma bɛɛ la ko caman bɛ yen nɔfɛ dɛ n'i taara muso furu nata fana ka na parce que an bɛ k'o fana bɛɛ ye bi k'a yɛrɛ bɛ baara la bon effectivement o ka ɲi mais i kana muso ta o kama ka d'a kan hali ni muso ye baara la muso ka dépense o ye ka diyagoya de ye i y'a faamu donc i bɛ jija ka muso furu a ka di a kama n'i y'o kɛ i bɛ sabati sɔrɔ a la. Allo an tulo b'i la ɲininkali jumɛn b'i bolo ka kɛ ne balimakɛ. Tulo b'i kana kuma. allo an tulo b'i la ɲininkali jumɛn b'i bolo ka kɛ. alhamdulilah. Basi fosi banna an tulo b'i la. An tulo b'i la ɲininkali jumɛn b'i bolo. An b'a fɔ kanubagaw ɲɛna an bɛ to ka hakɛ to n'a y'an wele a b'a mabɔ teliw la parce que n'a ko an n'an ka kuma ko aw bɛ aw kumakanw fana lamɛn a ma nɔgɔn an tɛ se ka ɲɔgɔn faamu o hukumu kɔnɔna na. allo ni aw ye welew kɛ mɔgɔw ka ca di na a bɛ hakɛ to k'aw ka ɲininkaliw kɛ directement walasa an bɛ tɛmɛ n'a ye. allo. waaleykum salaam. alhamdulilah ɲininkali jumɛn b'i bolo ka fɔ ne ba nse. foli diyara n ye. allo. waaleykum salaam alhamdulilah ɲininkali jumɛn b'i bolo ka kɛ ne fa. ani kanubagaw tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ appel la ka ɲɛ. o diyara n ye. an b'i fo. aw bɛ weleliw kɛ ka aw hakilinataw di ɲininkali min bɛ aw bolo k'a kɛ aw hakilinaw la ni o ye degun min bɛ aw kan aw bɛ weleliw kɛ an bɛ aw jaabi ni ala sɔnna ma an b'a fɔ aw ɲɛna. allo. alhamdulilah. baasi t'an na ɲininkali jumɛn b'i bolo ka kɛ ne fa. foli diyara n ye. o diyara n ye kosɛbɛ an b'i fo. i ni ce i ka weleli la. allo. k'ale ka nɛgɛjuru y'a janfa. an b'a fɔ aw kana décourager aw timinadiya weleli la a bɛɛ lajɛlen folen don. allo. allo. an b'i fo. allo. an tulo b'i la. waaleykum salaam an b'i fo. alhamdulilah. Kuma an nana don baro kɔnɔ. An nana don baro kɔnɔ. awɔ. Furuko baro de don.
baro de tali kɛ min kan o de an bɛ waati min ko sisan dekun min bɛ i la i sigiyɔrɔ la n'i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye alimami bɛ a b'i bilasira. Allo? Allo, maintenant. Bon, pour vous, à ce qu'on fait ça. On n'a pas trouvé. Bon, I bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ furu côté jumɛn na alimami bɛ a b'o jaabi. An bɛ kanubagaw fo kosɛbɛ an bɛ bataki dɔw jaabi yanni an bɛ don appel kɔnɔna na. Allo? Allo? Wayante. Alhamdulillah. Albara. Nse. Basila. Alhamdulillah. Ɲininkali jumɛn b'i bolo k'a kɛ ne fa? Dɔwɛrɛ sangori b'an ka yɔrɔ la yan quoi. Ni sangori bɛ yan quoi. An kun san. Voilà. A ka dugawu kɛ n t'i ko lajɛ. A faamuna awɔ. I ni ce i ka weleli la an b'i fo kosɛbɛ. Bataki kɔnɔna na imam ko ale ka allo an bɛ appel min ɲini fɔlɔ ka kuma bataki kan ni an y'o jaabi an bɛ sɔrɔ ka appel labila n'ala sɔnna ma a y'a yira k'a fɔ ko ale ka baarakɛla de bɛ yen nɔ a tun b'ale bolo baara la san caman nka a tun bɛ fɛn dɔ kɛ ale ye fana allo. Allo? Allo, an b'i fo. An fo. I hakilina ye ɲininkali tɛ n'i bolo k'a kɛ ne ba. Awɔ, ɲininkali hakilina bɛ ne la. Diinɛ bɛ muso bolo. Hakɛ to ni kumakan kɔrɔ ka dɔɔni. Ni diinɛ bɛ muso bolo. N'a muso furu diinɛ kama ni diinɛ tɛ cɛ bolo o cogo la, est-ce que muso ka diinɛ bɛ taa min? N'an tulo la. An tɛ ɲɛ ka kuma mɛn. Ni diinɛ bɛ muso bolo ka ɲɛ, muso ye diinɛ tigi ye. Ni diinɛ bɛ cɛ yɛrɛ bolo, muso ka diinɛ bɛ sabati wa? A faamuyara. O bɛna diya ye. Muso ka diinɛ bɛ sabati ka sɔrɔ diinɛ tɛ cɛ yɛrɛ bolo wa? A cɛ diinɛ t'a bolo cogo di? A tɛ seli de wa? I n'a fɔ ka diinɛ yɛrɛ ka pratiquer wa pratiquer de ko don. Ka kuma ka dɔgɔ dɔɔni. I kumakan de ka dɔgɔ. Diinɛ i bɛ diinɛ la ni diinɛ b'i bolo o tɛ kelen fana ye. N'i ye diinɛ minɛ i ka diinɛ yɛrɛ waleya ten. Sisan e ka hakilila ye jumɛn ye? E b'a fɛ e ka nin ɲininkali ye jumɛn ye a kɔnɔ sisan? Mɔgɔkɔrɔba k'a di diinɛ la n'a bɛ ka diinɛ pratiquer kelen tɛ o caman bɛ ka jouer mɔgɔ kan i b'a sɔrɔ diinɛ bɛ muso bolo mais diinɛ tɛ cɛ bolo fila la. Ne tulo t'a la ka ɲɛ. An tɛ ka se k'i ka kuma mɛn fɔlɔ. O ka di ma nɔgɔ. Allo? Ni maa min y'a faamu ne bɛ se k'a walawala walasa an bɛ se k'a faamu cogo min na. A b'o sa. Ok, a faamuyara. Ale ka kuma ko ni diinɛ tɛ cɛ bolo a tɛ bolo a b'a bolo mais a t'a bolo a bolo fila la i n'a fɔ a bɛ muso bolo cogoya min na
bon o yɔrɔ min filɛ nin ye en tant que parce que mɔgɔw bɛɛ n'i ka limaniya degré de don silamɛya kɔni y'a ɲini n'i b'a bɛ furu kɛ a ka furu kɛ silamɛ ma maintenant ka dɔ ka diinɛ minɛ cogo ni dɔ ta i n'a fɔ cɛ ka diinɛ ko ka bon yɔrɔ dɔw la i bɛ taa sɔrɔ musow ka diinɛ ko man bon mais i bɛ taa sɔrɔ muso fana yɔrɔ dɔ la ale ka diinɛ ko fanga ka bon ka tɛmɛ cɛ ta kan mais o min filɛ nin ye muso yɛrɛ bɛ se ka cɛsiriw kɛ pour que cɛ yɛrɛ fana bɛ se ka diinɛ ta i n'a fɔ a b'ale bolo cogoya min na i n'a fɔ sisan n'a sɔrɔ sisan e bɛ wuli de i bɛ seli ale ka seliko fanga man bon i b'a fɔ e cɛ ye a ka wuli ka seli. Ni i y'o fɔ n'a ye kɛlɛ k'i la i dun tɛ fɛ kɛlɛ ka tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ. Bon ni fɔcogo de b'a la parce que n'a bɛ fɔ a ye fɔ ne bonya de ye hali n'a sɔrɔ diinɛ b'e bolo cogo o cogo ni i cɛ ye cɛ de i kan ka i cɛ bonya en tant que diinɛ bɛ muso bolo muso ka diinɛ y'a bila a k'a cɛ bonya de n'a sɔrɔ silamɛ kɔnɔ ka ban fo a ka diinɛ ko de fanga ka dɔgɔ o tɛ se k'e bali k'a bonya donc n'i bɛ kuma i bɛ kuma ma ni bonya ye mais n'i nana kuma i cɛ ma cogo dɔ la parce que e ka diinɛ ko ka bon ale ta ye tuma dɔ la ni cɛ dimina e de y'a ladimi donc n'i bɛ kuma i cɛ fɛ i bɛ kuma fɛ ni bonya ye malgré ni hali n'a ka diinɛ ko ka dɔgɔ sariya de b'o ɲini fɛ. mais imam n'i taara bonya sira ninnu bɛɛ fɛ nka e b'a fɔ a t'a kɛ ou bien kuma dɔ a b'a kɛ kuma dɔ a t'a kɛ. bon sisan ni cɛ tɛ diinɛ de la fiyewu n'a sɔrɔ sisan k'a fɔ cɛ banna seli ma sariya bɛ sariya de bɛ impliqué o yɔrɔ la sariya bɛ don a n'a o yɔrɔ la parce que sariya de ko an kana silamɛdenw di kafiriw ma tuma dɔ la furusa ye cogoya saba ye cɛ ka muso bila ou bien muso yɛrɛ ka kulo kɛ k'a yɛrɛ bɔ furu la laɲini kɛ ka bɔ furu la tuma dɔ la sariya yɛrɛ de bɛ na furu wuli ka bɔ cɛ ni muso cɛ o bɛ kɛ nin yɔrɔ ninnu na ni sariya nana dɔn muso dira cɛ min ma silamɛ tɛ seereyaw kɛra la k'a fɔ cɛ in tɛ silamɛ ni sariya jamana don silamɛya bɛ yɔrɔ ninnu na silamɛya yɛrɛ de bɛ na sariya yɛrɛ de bɛ furu wuli ka bɔ yen. mais imam sisan silamɛ bɛ mɛn a bɛ silamɛya kow bɛɛ kɛ a bɛ taa sira bɛɛ fɛ mais seli de ma nɔgɔya a ma dɔw. bon ne kɔni hakili la i bɛ fɛ sisan a ka nɔgɔya i taara se a somɔgɔw ma k'a fɔ olu ɲɛna i bɛ se ka tɛmɛ o siraw fɛ fɔlɔ yanni i ka don. kuma bɛ se ka taa somɔgɔw ka yɔrɔ la mais min cɛ ka ɲi muso yɛrɛ ka cɛ lasigi so kɔnɔ ka to ka diinɛ a waaju dɔɔni parce que nin bɛ kɛ yɔrɔ min na i bɛ taa sɔrɔ muso ka diinɛ ko n'a bonyana i bɛ se k'i cɛ nɛgɛ i bɛ se ka waaju o tɛ yan bon n'i y'olu kɛ ka dɛsɛ maintenant i bɛ se ka se somɔgɔw ma ou bien a ka mɔgɔ jɔnjɔn ninnu bɛ yen sigida la walima balimaya kunda walima a bɛ se alimami yɛrɛ min kɔfɛ i bɛ se ka se olu ma i b'a ɲɛfɔ o ɲɛna u b'i cɛ nɛgɛ parce que mɔgɔw ka cogoya tɛ kelen ye n'i ko sisan ko n cɛ ka diinɛ ko man bon peut-être bɛɛ bɛ se k'o fɔ i b'a sɔrɔ ale ka ŋaniya ye min ye tuma dɔ la ale bɛ taa wajuli kɛ yɔrɔ la ou bien tuma dɔ la ale bɛ wuli a bɛ dugukila seliw kɛ mais cɛ tɛ olu kɛ donc o yɔrɔ minnu filɛ nin ye o ye bɛɛ n'i fanga danyɔrɔ de diinɛ ko la n'a sɔrɔ cɛ bɛ ala ka faridaw di ka ban a bɛ seli fana o seli minnu ye faridaw y'a kan a b'o kɛ bon e tɛ se k'a fɔ k'i bɛna a wajibi ka taa sira wɛrɛ fɛ parce que olu ye nafilaw de ye n t'a dɔn ni n ye n faamu parce que o kɔsɔn n k'a ka ɲininkali a k'a walawala kosɛbɛ parce que o yɔrɔ minnu filɛ nin ye min ka gɛlɛn diinɛ ko la o ye n'a sɔrɔ cɛ tɛ seli ye o kɔsɔn n ye n da don a la o la sariya yɛrɛ de bɛ impliqué o la mais nin na k'a ka diinɛ ko fanga man bon o kɔrɔ ye ale hakili la ka fɛn dɔw kɛ mais a t'olu kɛ bon o yɔrɔ ninnu kɔni na o ye bɛɛ n'i se danyɔrɔ de don ni nafilaw de don madama n'a bɛ ala ka faridaw di alhamdulilah. sisan n'an y'a faamu walasa komi an bɛ muso ka kuma faamu ka ɲa walasa ni a yɛrɛ y'a lamɛn ni a nimisi bɛ wasa sisan ni seli ta fanfɛla de don ni a ka laɲini ni a kan ka min kɛ parce que a cɛ tɛ seli a ka taa se a malomamɔgɔw ma n'o ma ɲɛnabɔ sariya yɛrɛ b'a yira furusa bɛ se ka na. voilà o ye sariya o bɛ sariya jamanaw bɛ fɛnkɛ yɔrɔ min na mais ni a bɛ seli ninnu kɛ ni wajulu taga yɔrɔ bɛ nafila ninnu o de tɛ wajibi ye. o kɔni olu tɛ k'a fɔ ko o ye fɛnkɛw ye k'a fɔ f'i ka taa ni cɛ ye yɔrɔ wɛrɛw la o kama o degun foyi tɛ se furu ma. hakili la an balimamuso i ka kuma jaabira an b'i fo walima ni i ma fɛn i bɛ se ka weleli kɛ tuguni walasa an bɛ faamuya. allo. alhamdulilah an b'i fo. nse. baasi t'an na. min tun ka di ne ye
aga development na kwa aha na mun ko ta na to na be to wa sabu ka mo na ba ri tunga ne ta development na kada ya ri da kuma ba rejo ko ta na ni ta ka na ba shi ne dole aha ore la ante to ko ni ngali ke ibe se ki iga kuma fo blasel be se ka get ko na ka soro to ko ma fo na ne to ga ni ko ri bare na ya bi jama aha ba ga ni se ni jama ne la shi la awo ba ga bu de ra ga bu ti ni ga ni te ga ka ire brit na dra ri de ni se ra ba ni ba ga de la amna blamation par ni la da hakada mission ni ko na se ni ya hande ra ko ni to ga ga ndi fo ko so ba ko karama ga ni fana ce lan ni karafa nda fo ya ni nda ra ko barakala ko ni ko barakala ni de fo ra ba do fulimne ya da mission ga na wa sabu ko to la ba ko fa mo na ra ko so ba la sona ambe o numéro bla bashitala afamna ambi fo. Allô? Oui, allô? Allô, ami fo ne ba. Nyini ngali juma bi bolo ka kana. Yo abija, let's know away na ikembo. Aha. Ni na bo, dek me fa kuma ni la kuru le kan, ni le re kan, le se ta kuma le kan ka le se ta ni de na ti ba ni. An fledula. Voilà, bon, ni c'est dans un pays de on peut se la femme. Amano. Ah, comment ka cha ya go, dem ko ma go la. Bon, allez ni banana la ka on la ka bo, allez la ka ci ko ni kuma ko ba ni tere. Aha. Bon, là traité, ouais, tout ce qui est le fait on a gagné à 40 la tête de l'eau, c'est pas prendre la bonne, ni ko banana ni de la madame. C'est à donner mal ya fait. Comment me ta casse ko. Nambe la femme. Ko ni ko femme, kuma mi fo labana. No ro famu labana aka siga ka labana ta wala na mata fo ko fe. Ibe se ga segi kuma laban nu ka ho wala. Allô? Oui, allô. Anyi ga kuma famina igo ko sisa mangam se ni nunu o ko fe iga kuma to nunu ibe se ga anye fani ama fa na banana ta furake ni banana ta furake oni ko jume wala ni banana ni na mo ni na pariya ka cha bo ni banana aha ka se ko to ka kuma plate ni na bo ni bila ai de que ya tem bo le ko ko na plate ni la war era ko ka na fura assemblée voilà parce que on est sur la liste ko ni la ti de ele ko le ko na plate. OK il m'a blessé là. Voilà, nous sommes encore bien sûr, la parce que nous serons de nous la une seule à moins à ce moment là. OK. A famille ara ibina jabi. D'accord. Nte welella. Ale ko ale che manga misenu buche. En même temps ni che banana na le banana hal ni che ya furage che bi to kuma cha ya kwa. Donc ale re ko ka kai parce que kuma chama mandai. O yere la ale dusu bora don. Parce que che ga ale furakeli ni flani. O che ka o ale ka hake de che ka. Kuma chama to rawo. Al na kuma cha ya. A ka devoir de kew. Donc ale ti che ga kuma chama laje. Ni parce que ni sharia ko ni muso banana. A furakeli che kan jago ya asekura. O donc la hin kuma foya furu na furu kofe femi muso ba hake che kan furu na furu kofe o nafaka jume ni ba kono furakeli ba kono muso ka dépenser ka damne balo ni feuna sigiro kana furakeli la mais ni be ke seko kono ni yere ado choy ka fo fura minun be ka kira sebi che donc che be kuma minun fo kana ulu jate parce que furu tita kuma caman ko mɔgɔw cogo tɛ kelen e bɛ cɛ de don
donc cɛ dɔw bɛ naturellement waribɔ b'u degun o tɛ cɛ dɔw peut-être o ye cɛ bɛɛ ye an bɛɛ bɛ se ka ye o kɔnɔ parce que a ko k'ale ka bana ka ca voilà donc n'e kɛra mɔgɔ banabaatɔ ye o fana ye lajarabili dɔ de ye Ala ye min di aw ma parce que bana ye lajarabili de ye e tɛ bana in laɲini o mɔgɔ si ka laɲini tɛ i ka bana ni Ala y'i kɛ mɔgɔ banabaatɔ ye ka tila ka bon i kɛɲɛna cɛ ma min bɛ furakɛ a bɛ kuma misɛnnin minnu kɛ o kɔnɔ e yɛrɛ min muso i ka n'o jate parce que cɛ b'o kɛ waribɔ kuma dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ fura dɔ san a ma mɛn tuguni i banna tuguni donc toujours wari bɔli i bɛ taa sɔrɔ kuma dɔrɔn yɛrɛ a tɛ sɔrɔ a bolo yɛrɛ donc e min ye muso ye e de b'o ni hakili ta mais i kɔni ka n'a fɔ k'i bɛ dimi k'a fɔ ko a ka furakɛli to yen parce que a ka devoir de don a b'a kɛ a seko de la n'a t'a kunna i fana k'a faamu k'a fɔ vraiment bi de ka gɛlɛn cɛ ma peut-être a bɛ taa ɲinina gɛlɛya kɔnɔ o de bɛ k'a dusu kasi a ka kuma minnu i bɛ sabali olu kɔrɔ e min ye muso ye ka se ka a bɛ a gɛlɛya latɛmɛ ɲɔgɔn fɛ ne kɔni bɛ se k'a bilasira ni min ye o y'o ye a k'a bolo da dusu kan cɛ ka kuma caman a ka n'o lajɛ en tant que ni cɛ in bɛ fura san ka ban alhamdulillah mais n'a muɲuna ka muɲu a bolo dalen n'a dusu kan mais kuma tɛ ka ban bon furu muɲu min filɛ an b'a fɔ musow toujours ka dɔ fara sabali de kan parce que furu muɲu tɛ ban o allo allo an tulo b'i la ɲininkali jumɛn b'i bolo allo an tulo b'e la o ko a bɛ min fɔ wa a dɔw bɛ défend muso yɛrɛ cogoya la quoi cogo di bon muso bɛ dɔw bɛ parce que ni muso banana o ye diyagoya cɛ kan cɛ ka k'a furakɛ mais i bɛ seko la mais muso dɔ t'a dɔn ye mais cogo di bana furakɛli la dɔn ye jumɛn b'o la voilà bana furakɛli la fɛn na quoi parce que to la i bɛ taa sɔrɔ muso de toujours a bɛ to ka déplacer kan quoi a b'a fɔ ko k'a fɔ i nɛgɛ t'a la quoi k'a sɔrɔ e yɛrɛ b'a fɔ i b'a fɔ parce que i bɛ taa sɔrɔ ko dɔ bɛ yen se tɛ i yɛrɛ ye n'a sigi ɲɛ dɔrɔn i bɛ se k'a kɛ yan a faamuna mais a ka nin kasi kɛ yɛrɛ de o diyara n ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka hɛrɛ ɲuman k'an ye amina yarabi Ala ka laɲini ye sabati amin Ala k'an ɲinɛ caman k'an ye amina yarabi Ala k'o duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ an b'i fo amin allo an balimamuso dɔw de ye bataki bila ka na imam ko baarakɛla b'ale bolo san caman a bɛ baara k'ale nka a bɛ tiɲɛni de kɛ ale kunna kosɛbɛ ale ni a fɔra ɲɔgɔn kɔ de la a dimina ka taa a taara yɔrɔ wɛrɛ kalo kelen fila kɔfɛ a seginna ka na o y'a sɔrɔ a ka kalo 4 ɲɔgɔnna wari bɛ ale la ko ale k'o sara ale k'o wari sara ye ale fana ko k'a t'a sara mais yalima a ye tiɲɛni caman don ale kun ale ka fɛn caman tiɲɛna a bolo o kumaw de kɔnɔna na fɔɲɔgɔnkɔ nana n'a dimina ka taa mais a seginna ka na a ye baara sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ de minnu ale kɔni t'a dɔn kalo a nanen tuguni sisan tɔra a ko k'ale ka kalo 4 min b'ale la ale k'o sara ko yalima ale ko a t'o sarali mun kɛ a ka hakɛ bɛ ale kan wa parce que ka sabu kɛ fɔlɔ a bɔra a taara a m'a fɔ ale ɲɛna ko a bɛna taa baara wɛrɛ ɲini a bɔra ka sɔrɔ ale ma jɛnɛ ye kalo ma dafa a bɔra ale ka baara la filanan fɛnɛ a ye tiɲɛni caman don ale kun yan'a ka bɔ ko ale ko a t'a ka wari sara yalima hakɛ bɛ ale kan wa an balimamuso f'a ka faamuya an ka yan baaraw surtout baarakɛla muso dɛmɛbaga minnu b'an bolo so kɔnɔ an b'a fɔ ten voilà donc olu baaraw ye bɛnkanw de ye karisa i bɛ na n fɛ kalo la i bɛ baara kɛ n bɛ sara ni hakɛ la i y'a faamu bon n'a tigi ye ka baara k'i bolo kalo hakɛ min na hali n'a sɔrɔ aw bɛ fara waati min diya kun tɛ yen a diyagoyalen don i kan aw bɛnna min kan i k'a ka wari d'a ma
aka hakɛ de do sisan n'a sɔrɔ sisan baara daminɛ kuma I ko a tigi ma a bɔ karisa e kɔni bɛna ne dɛmɛ mais kalo la ni fɛn ninnu tiɲɛ ne kunna n b'a tigɛ I ka sara la o tɛ bɛnkan ye o ye bɛnkan ye a tigi donn'o kan o bon n'a tigi donn'o kan o kuma na ni tiɲɛli kɛra a bolo n'i ye min bɔ a la I ye verre de ci n bolo verre ye 100 ye o kuma na kalo la an bɛnna 3,000 de kan o kuma I ka 2,900 filɛ nin y'a d'i ma a ka hakɛ t'i fɛ o parce que o ye bɛnkan ye parce que bamananw ko ten den bɛ a tabaga de bolo madama ni mɔgɔ bɛ baara la I bolo fɛn dɔ bɛ tiɲɛ a tigi bolo kosɛbɛ o tɛ ban la parce que den bɛ bin a tabaga de bolo mais ni aw farila a bɛ taa don min na a taara k'a ka hakɛ to muso ka kuma de don parce que a taara k'a ka wari to ale bolo bon n'a seginna ka na o kɛra waati o waati ye a ka hakɛ de bɛ yen parce que a bɛ taa don min a b'a fɔ n jɛnna o e fana m'a fɔ a ye fana ko karisa I ye fɛn minnu tiɲɛ mun na n'i ye tiɲɛli kɛ ne ka so yan nɔ n b'a bɔ I ka wari la e fana m'o fɔ a ye o donc n'a seginna ka na a ka hakɛ de b'i fɛ I b'a ka hakɛ d'a ma o ye diyagoya de ye mais o la sisan hali n'a sɔrɔ a bɛnkan de kɔni don a kan ka t'i bolo de mais ni a taara ka sɔrɔ a m'a fɔ e ɲɛna a bɛna taa a m'a suda e la a dimina ka taa o hukumu kɔnɔna de la I bɛ se k'a fɔ I ka fɛn minnu bɛ yen tiɲɛna a bolo I b'olu bɔ a la I n'a fɔ I ka kuma la cogo ka d'a ma ou bien a tatɔ komi aw ma bɛn o kan o tɛ se ka bɔ a la a ka wari dafalen de bɛ d'a ma normalement I b'a ka wari dafalen parce que a tatɔ m'a fɔ a ye ko ni fɛn tiɲɛna a bolo a bɛ sara I m'o fɔ a ye o donc a ka hakɛ de bɛ yen n'a seginna ka na a ka kalo minnu bɛ yen I b'a ka wari compter ka d'a ma mais n'a sɔrɔ o bɛnna kan de a ta don k'a fɔ ne ka so yan n'i tiɲɛli kɛ a bɛ sara j'espère que baarakɛla caman bɛ yen fana n'i y'o f'u ɲɛna o tɛ don yen dɛ parce que baara tɛ se ka kɛ ni tiɲɛli ma kɛ dɛ Ala ka faamuya d'a ma donc a b'a baarakɛla in ka hakɛ d'a ma o de cɛ ka ɲi n'Ala sɔnna an balimakɛ dɔ fana allo hakɛto I b'i mabɔ télé la alhamdulillah baasi t'a la ɲininkali jumɛn b'i bolo ka kɛ non bɛ ka débat de lamɛn I b'i mabɔ télé la an balimakɛ dɔ fara ko ale ye muso furu ko depuis kɔɲɔso la ko muso nege bɔra ale la ale dekun nana ale ni muso cɛ muso nege kɔni bɔra ale la foyi ma tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ mais depuis kɔɲɔso la muso nege bɔra ale la kɔɲɔso bɔra halisa ale bɛ ka taa n'o sira kelen de ko u y'ale ɲininka muso ye mɔgɔw bila ka na ale ɲininka ko mun de ye ale ni a se ɲɔgɔn ma ale y'a jira k'a fɔ parce que kɔɲɔ la dépense de cayara ale ma muso somɔgɔw ye dépense caya ale ma fo k'ale boloba n'ale ye muso in ye dɔrɔn ale tili bɛ jigin a ka waribɔtaw n'a ka dépense la o kɛra sababu ye fo ka muso nege bɔ ale la ko an bɛ wagati min na i ko sisantɔ ale hali sisantɔ muso in yɛrɛ nege t'ale la furu nege t'ale la bilen ko i bɛ bilasirali jumɛn de bɛ ale bɛ se ka bilasira cogo di walasa ni degun kɛra ale la a bɛ se ka bɔ ale kunkolo la cogo di bari n'ale ye muso ye dɔrɔn ale hakili bɛ jigin dépense ninnu de la. Ok bon an balimakɛ ka ɲininkali min bɛ fɔ a ye dɔrɔn an bɛna Ala de ka kuma kɔnɔ quoi Ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ famsikuhunna bima'ruf sarrihuhunna bima'ruf n'i ye muso minɛ a minɛ ni ɲumanya ye I ka so kɔnɔ n'i ye muso mara I ka so a mara ni ɲumanya ye walama I k'a labila ni ɲumanya ye parce que ale bɛ ka kuma min fɔ nin k'a fɔ wari bɔta de ye dépense ye muso nege bɔ ale la mais dépense bɛ kɛ kuma min mɔgɔ m'a jagoya o u kɔni ko ko bon anw ka laada ye nin ye I bɛna ni nin ye I bɛna ni nin ye hali n'o bɛnna miliyɔn 10 ma olu de y'o fɔ k'olu ka laada ye o tɛ yan est ce que o y'a jagoya ka wari in bɔ ka di yan u m'a jagoya o y'a sɔrɔ muso kun ka d'a ye kuma tiɲɛ y'o de ye a ka dépense ko in to yen quoi n t'a fɛ a k'o fɔ quoi parce que mun na dépense bɛ kɛ kuma min a teliyara k'o di o
aya bedi parce que o asura ku mago be muso la ka sokono awo ota donc ça aller avec comme ça aller connaît muso en furu dron peut-être il va sur furu dron il va sur ni dépenser ba de que muso nga kora kuma fait ka muso na do ka sokono donc muso dona c'est ça alhamdulillah ni ça va sur bon mi muso la bla ma tiens au drone il a faut c'est ça comme ça la impressionné ka la ni dépenser très bien c'est ça aller muso donner de c'est ça il a faut juru nana avec amiro ko nune la sano suma ni cheche ni tara muso nyini muso ka biye ka se degere na furu siraka al ni milliard do na se biye basi to rawo femme là oh mais c'est ça allô Kuli ka Abuja ambifo ni ga jume mo ka ke ni balma ke ndaga ga min ko karamata kuma la tigete kwa aha ko cheka akogo ay muso furu dépassé furu na fo chara kwa awo wala bo amba famba ma kenyana aha ni muso ni yo famu ka ba bon an yɛrɛ ka ala deli yɛrɛ nka ni ma ɲɔgɔn faamu kana asisa kɛ k'a fɔ ko ale ka dépassé bɔta de cayara i b'a yira a la ko nafolo yɛrɛ tɛ muso sɔrɔ i y'a faamu i dalen bɛ nafolo fɛn fɛn la o tɛ muso sɔrɔ kosɛbɛ nka an bɛ dugawu de kɛ ni muso a bɛna dépassé kɛ ni muso min ye awɔ ani muso tɔgɔla in ka se ka ɲɔgɔn faamu furu la o tiɲɛ muso in ka se ka bangebaw bonya n'ale yɛrɛ a n'a nɔfɛmɔgɔw bon ale kulu ale kumakan ye Abidjan ko fo an balimakɛ ɲɛna quoi ka faamu na k'a yira la k'a fɔ ko nafolo tɛ muso sɔrɔ i ni ce ka walawalali ninnu na faamu na hakili la an balimakɛ y'a faamu fana parce que ala ko an kana muso kɔni minɛ fiyewu wala tumsikihunna diraran lita'tadu ka muso i b'a fɔ sisan muso in kɔni ale ye wari min bɔ ni k'i b'a ka kuma yɛrɛ analyser a bɛna muso in bila dɔrɔn k'i venger a la de ou bien a bɛ ka to a ka so a nege t'a la a bɛ k'i venger allo non allo alhamdulillah i ne bolo ka kɛ ne balimakɛ Ambara sei a ka to k'i mabɔ tele la i bɛ fɛ ka ɲininkali jumɛn kɛ an b'a essayer ka mɔgɔ laban ta ka appel jɔ yen nɔ n'Ala sɔnna aha i tun bɛ ka a kana muso in dan sago muso kan quoi i bɛ muso de don ni miliyari don a na n'a se b'i ye muso furu la ni miliyari don a na muso n'a ka kan a n'a ka kan kosɛbɛ allo a kɛ to k'i mabɔ tele la ɲininkali jumɛn b'i bolo ka kɛ ɲininkali jumɛn de b'i bolo ka kɛ sisan aha ne muso ninnu bamuso tɛ ka bɛn kosɛbɛ wa aha imam tulo b'a la non ne muso bamuso n'a fɔ ne muso fila ni bamuso tɛ ka bɛn kosɛbɛ a muso bamuso wa i muso bamuso ne yɛrɛ bamuso ne bɛ taa aha bon wala sisan an ka mun kɛ o la sisan parce que waati bɛɛ o tɛ ka bɛn aha ne bɛ mun kɛ o la sisan mais o bɛ ɲɔgɔn ka du kelen kɔnɔ wa awɔ ok a bɛna jaabi ni muso ni i ba bɛ ɲɔgɔn kan du kelen kɔnɔ u tɛ ka bɛn e kan ka se i ba ma i b'i ba ɲininka de a buramuso in mun de bɛ yen nɔ buramuso in bɛ ka mun kɛ n'a man d'a ye parce que ne ye ba ni a buramuso tɛ bɛn muso n'a buramuso tɛ bɛn buramuso fitinin bɛ ko dɔrɔn min man ni musokɔrɔba ye peut-être a kumana na ka dɛsɛ a ma to a taara musokɔrɔba caman bɛ yen bi u dusu kasilen don u ka sow kɔnɔ tension b'u la jabɛti b'u la a caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ dusukasi b'u kan ɔ minnu hakili ka bon
olu yɛrɛ hali n'u denkɛ bɛ ka na n'a sɔrɔ mankan de bi a n'a buramuso cɛ a bɛ kuma in kunu a bɛ taa don a ka so kɔnɔ a ti sɔn yɛrɛ denkɛ k'a dɔn yɛrɛ ko fɛn dɔ bi ale n'a muso cɛ o musokɔrɔba ninnu hakili ka bon hali n'u bɛ mankan na n'a y'a dɔn denkɛ na kuma sera a b'a da de a ti sɔn denkɛ ka bɔ a kalama parce que o musokɔrɔbaw bɛ yen u b'a bila u kunkolo la nin fana ye waliden de ye ni ne nana kɛ cogo di ni denkɛ bɔra kalama n'a ni a cɛ kɛlɛ la a bɛ fɔ ko ne ye n buramuso ni n denkɛ bila ɲɔgɔn na a bɛ fɔ donc ale bɛ obligé k'i da de bon e tɛ se min dutigi e tɛ se k'o dɔn f'i ka ɲɛɲini min de k'ara yɛrɛ yɛrɛ donc ni bana dɔnna fura bɛ sɔrɔ a bɛ sɔrɔ mais nin cogo in na u tɛ ka bɛn effectivement u tɛ ka bɛn ale ka kuma na mais mun ye bɛnbaliya kun ye jumɛn ye ale kan k'o de ɲɛɲini fɔlɔ n'a y'a dɔn ko bɛnbaliya effectivement a bi ale muso de fan fɛ o kuma na a bɛ fɔ muso ye a bɛ ko min na a k'a dabila parce que buramuso in y'a ba de i sɛma ka sigi cɛ min denkɛ kunna o y'i ba de n'i sera k'i ba ku i tɛ se ka dɛsɛ k'i cɛ ba ku a bɛɛ kelen de bangebaa bɛɛ kelen ɔ ni sɔrɔ gɛlɛya bɛ buramuso kɔrɔba de ka sira fɛ o kuma na buramuso kɔrɔba fana ma bɛ ɲini sigida la a yɛrɛ balimakunda minnu bɛ se ka kuma fɛ k'a n'a hakili yira ɲɔgɔn na a n'a buramuso bɛ se ka bɛn cogoya min na i y'a faamu o ye solution ɲuman ye k'a d'a ma n'a sera k'o kɛ a bɛ lafiya parce que mɔgɔw bɛ kuma caman fɔ nin yɔrɔ in na débat to an tɛna don o kɔnɔ awɔ o kun na o yɛrɛ de ɲininkali parce que n y'a ye fana n y'a mɛn fana ko i ni muso ni i ba tɛ ka bɛn i bɛ bɔ ni muso ye du kɔnɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛ ta k'a bila yen ka b'i ba kan walima o ka kan an y'o kuma mɛn an bɛ se k'a fɔ muso nana ka furu de la o y'a damana ko ye tuma dɔ la a bɛ fɔ ko ni muso ni ba tɛ bɛn i ka du wɛrɛ ɲini i ka taa muso bila yen nɔ ani ba ka bɔ ɲɔgɔn kan mais n'i y'o kɛ kɛlɛ kɔnɔ ni e taara yen nɔ e bɔra ni muso y'i ba kan ka taa bila yɔrɔ wɛrɛ an kɔni ka laadaw n'an ka tabiyaw la mais u b'a fɔ ko diinɛ yɛrɛ de ani diinɛ sira n ka kuma la n'anw ka laadaw n'an ka tabiyaw la kojugu tɛ diinɛ sira kan kojugu tɛ mais fɛn de don fɛn min an y'a fɛn o fɛn ye anw y'a fɛn o fɛn ye a ma taa laban ɲuman na parce que u bɔra kɛlɛ kan n'a bɔra kɛlɛ kan ka ban m'a fɔ i ye so jɔ dɔw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ mansaw bɛ fan wɛrɛ fɛ u n'u ka fan bɛ fan wɛrɛ fɛ kɛlɛ tɛ o tɛ selidon ninnu ni dɔnbaw u bɛ na tɛmɛ du kɔnɔ n kan t'o ma mais kɛlɛ la k'i muso ta ka bɔ i ba kan hali n'i b'o kɛ diya ɲini fɔlɔ dɛ ba ni muso ka bɛn fɔlɔ sinon n'i bɔra n'a ye kɛlɛ kan a ka ca ala fɛ nimisa b'a kɔfɛ dɛ o yɔrɔ ka walawala kosɛbɛ o tɛ a faamuna kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo Imam k'a fɔ bon n bɛ kuma min fɔ dɔrɔn hali sisan n bɛ segin kuma kan parce que hali an ka bi kuma kɔnɔ kuma caman furuko ni fɛn dɔ bɛ yen donc a bɛ fɔ furudenw ye u ka sabali ka ɲɔgɔn minɛ ka furu kɛ furu tɛ taa sabali kɔ wa muso de ka sabali cɛ ni muso bɛɛ kan ka sabali mais sabali belebele an b'a digi muso de kan musow ka sabali k'u sigi u ka furuw kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ furu ma dabɔ nɔgɔman yɛrɛ kama nɔgɔman t'a kɔnɔ fiyewu donc an b'o kuma laban min fɔ fɛn o fɛn a laban sabali kɔni laban de cɛ ka ɲi n'i sabalila n'i ma cɛ tɔnɔ don i bɛ den tɔnɔ don an tɛ se k'o fɔli la ala ka sabali an bɛ dugawu kɛ ala ka sabali di musow ni cɛw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dugawu kɛ ya rabi sigi caman ala k'a yira n na fɛn weleli kɛ degun bɛ minnu kan ala ka bɛɛ ka maa minnu bɛ fɛ k'i lasɔrɔ nɛgɛjuru sira la i bɛ se ka numéro di nɛgɛjuru sira 79 03 62 69 awɔ 79 69 voilà o ne ka nɛgɛjuru sira o ye Imam ka nɛgɛjuru sira aw minnu bɛ fɛ ka Imam lasɔrɔ ni aw bɛ fɛ ka ɲininkali wɛrɛw kɛ hors antenne parce que an balimakɛ dɔw yira an ka TikTok fana bɛ yen ni o ye ça s'exprime o compte fana bɛ yen nɔ commentaire kɔrɔ mɔgɔ caman b'u ka ɲininkaliw bila fo ka taa se mɔgɔw bɛ message bila an kun an bɛ u jaabi ni ala sɔnna ma don n'a nataw fana an bɛna WhatsApp numéro fana bila public la parce que ni mɔgɔ caman ye message ci an ma an ka inbox de la TikTok sanfɛ o la an bɛ WhatsApp numéro di olu de ma mais n'ala sɔnna ma don n'a nataw la an bɛna WhatsApp numéro fana bila
télé la wala sabu se k'u fana ta ka to ka hakilinaw di an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ an ɲɛna an ni imamu ni ala ye araba wɛrɛ yira na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ka masala ɲɔgɔn fɛ aw ka ɲininkaliw ka jaabi diinɛ kɔnɔna na aw bɛ faamuyali sɔrɔ cogo min an b'aw bɛɛ fo k'an ka techniciens fo kosɛbɛ ni o ye Abu Jabati ye an b'a fo Saka Kulibali régie la an b'a fɛnɛ fo kosɛbɛ Mamadu Bencheru Sumano an b'a fɛnɛ fo émission coordinateur do kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fo kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ kanbɛ dɔw ye ni ala ye sini yira na ni heure kelen na Serifula Jabara Soka aw kanbɛ